November kalo tile 16 san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ye ka sababuya kɛ anw minnu ma filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. Ina fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na ka fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen dusukun tɔɔrɔlen don ka sababuya kɛ an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture an dabama ka wele seralen ma o hokumu kɔnɔna la sa an ka jamana marabagaw u ye an ka jamana bila tile 3 dusukun kami o la min n'a bɛna tali kɛ bi tɛnɛ November kalo tile 16 san 2020 ni bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ tasibila ye an ka jamana ɲɛma ale ma. Sibiri tɛmɛnen November kalo tile 14 san 2020 nɛgɛ kan 18 tɛmɛnen wagati min na sa sirabakan kasara juguma o de kɛra Segu sira ale kan a kɛra bolimafɛn fitinin dɔ min n'ale bɛ maaw ta ka taa dugutagaw la ka taa se yɛrɛ ye bolimafɛn dɔ ma sa o bolimafɛn fila olu donna ɲɔgɔn na a kɛra faya o foro kɔnɔna o la sa protection civile maaw ka fɔ la sa ko maa 9 o bɔnɛna ani na maa 10 olu sɛbɛkɔrɔ jogina maa minnu jogina sa olu ta teliyara ni ka taa n'olu ye an ka lapitaniso la lapitaniso min yɛrɛ n'ale bɛ wele ko Gabriel Touré. Farabugu basigi nana ale kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Farabugu yɛrɛ ale bɛ Segu o mara o la sa a cɛdenw olu y'a yira k'a fɔ ko kabini an ka wolomasiri tabɔ u sera Farabugu dugu o kɔnɔna la ani u ye kumaɲɔgɔnya ta ni ka an ka donso fo ka taa se filaw ma sa ka sigi ka fɔ kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna la sa a cɛdenw olu y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa pɔ min bɛ Farabugu ale ni dɔgɔfiri ni ɲɔgɔn cɛ a pɔ a bɛ se ka dilan cogoya min na pɔ min yɛrɛ sa ni ale tiɲɛna karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ. Kulukorokaw fɛ yen nɔ kulu min n'ale tun bɛ ka bɔ Ɲamina n'a tun bɛ ka i kunda Kamaninkaw olu kan sa Kamani yɛrɛ ale bɛ Binadugu ni Kulukoro ni ɲɔgɔn cɛ sa o de ye kilomɛtiri 20 o bɔɲɔngo ye nin kulu in y'i to boli la ni ka yɛlɛma ji la ni maaw ye maa minnu yɛrɛ n'olu n'u ka feerefɛnw tun bɛ o kulu in ale kɔnɔna la a kɛra alamisa don November kalo tile 12 san 2020 a kɛra ji min kan sa o de bɛ wele ko Fleuve Niger an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a ma dɔn fɔlɔ maa hakɛya kelen min tun bɛ kulu in ale kɔnɔna la nka a yirala k'a fɔ ko maa 23 kulu kɔni labɔra ji la a maa 23 la sa maa 3 o bɔnɛna ni na fɛn min kɛra sababu ye sa ka se ka nin kasara in ni ka ale kɛ sa o ma se ka dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nka halisa ɲininiw olu bɛ sen na k'a lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ma sa fɔlɔ ani su minnu n'olu fana bɛ ji la ka se ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu bɔ cogoya min na. An ka wolomasiri tabaw fo ka taa se force barikane maaw ma u kun ye maa 3 ni ka olu minɛ gosikaw olu fɛ yen nɔ o maa 3 n'u yɛrɛ minɛ k'u kun ye fɛn min sa u tun kelen don ka sikana ta ni ka u sɛgɛrɛ sikana in yɛrɛ tun bɛ bolila fɛn min kan sa o de ye k'a layɛ n'o y'a sɔrɔ ni maa ninnu tun ti karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu ka ko olu la u y'u ta ni ka taa n'u ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ walasa ka se ka ko in ni ka a ko danganimaya cogoya min na nka a yirala k'a fɔ ko ni maa 3 ninnu k'u labilala alamisa don November kalo tile 12 san 2020. Amadu Tumani Ture ale ka saya a kɛra balinankoba ye maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen ni dusukun kaminen don ni cɛba in ale ka saya la sa a su o nana a ka jamana o kɔnɔna la n'o ye ba Maliba ye a kɛra sibiri tɛmɛnen November kalo tile 14 san 2020 a tun bɛ pankuru min kɔnɔ sa pankuru in jiginna nɛgɛ kanɲɛ 4 tɛmɛnen ni sanga 15 ye n'o ye sɔgɔmada nɛgɛ ye sa ni pankuruba in yɛrɛ sa a nana ni an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture a nana ni ale su in nana wagati min na sa a kɛra gɛlɛyaba ye pankuru jigiyɔrɔ o la ka sababuya kɛ a n'a furumuso o nana wagati min na a nana ka denbaya ni ka olu jɔlen sɔrɔ fo ka taa se an ka colonel Asimi Goyita ma ni ale ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa danga ka taa se minisiri ɲɛmaa ma n'o ye Mɔkutari Wani ani gouvernement maa caman u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la sa
a kɛra nisɔngoyaba ye nka su nana wagati min na sa a ka denbaya fo ka taa se gouvernement mɔgɔw ma u bɛɛ lajɛlen tasibila kɛ su in ye nka a kɛra kasi min ni dan ma se ka dɔn ale la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Amadu Tumani Ture sini ale ka janajaw olu bɛna kɛ jeune militaire ale kɔnɔna la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a su ale bɛ place de l'indépendance la nin wagati in na sa an bɛ dugawu don de kɛ ala ka badabada dalen ala k'o nɔgɔya ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ Emmanuel Macron ni ale ye Faransikaw ka jamana ɲɛmaa ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Alassane Dramane Ouattara ma ka sababuya kɛ k'a kɛra jamana ɲɛmaa ye ko kura octobre kalo tile 31 o tɛmɛnen na kalafili min yɛrɛ sa ni a kɛra gɛlɛya ye Côte d'Ivoire kaw ka jamana kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ olu na fo ka taa se ka maa dɔw fana ni ka olu sɛbɛkɔrɔ jogin ni Faransi jamana ɲɛmaa ye sa ale kelen ka sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o bila kana dɔgɔkun tɛmɛnen na Côte d'Ivoire kaw olu ka jamana kɔnɔna la a y'a laɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ ko a ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ a ka jamana kɔnɔna la Ganakaw olu fɛ yen nɔ kabini olu fana ka jamana ɲamakɔrɔ ni o ye Jeri Arawilingisa sa ni ale fana tayana u ka jamana kɔnɔna la a ka tayani yɛrɛ kɔnɔna la sa kalo kelen de bɛ u n'u ka jamana ɲamakalafili o cɛ sa u ka parti politique ma olu kelen n'u ka nin cɛba in ka saya ni ka a kɛ sinaya ye u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa sa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu don kɛ an ka jamana ɲamakɔrɔ ye n'o ye Amadu Tumani Ture ala ka badabada dalen nɔgɔya ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen maliyɛnden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin wagati in na k'a fɔ nin cɛba in a ye baara min kɛ maliyɛndenw ye a n'a ye baara min kɛ a ka faso ye bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ ko Amadu Tumani Ture ko jamana in kanu tun bɛ a dusukun na wa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tun ka di a ye o de la a ka kan an bɛɛ lajɛlen k'an ka tasibila kɛ ni ka taa nin cɛba in yɔrɔ la ani banbagatɔ bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛn aw kana ɲinɛ k'a fɔ k'a ka janajaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sini jeune militaire ale kɔnɔna la o kuma la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ